daminɛ. K'a kɛra cogo di? Ee dugutigi baasi tɛ. An ye nin mɔgɔ fila in de sɔrɔ forodaw la yan fɛ yen. Ee denmisɛnninw yɛrɛ kun y'u dugutigi bulon na yan. Sabula a fɔra ko n'an ye mɔgɔ ye an ti mɔgɔ min kalama kosɛbɛ. An bɛna n'a ye dugutigi bulon de la. Ayiwa n'a ko kɛra cogoya min na dugutigi yɛrɛ ni maakɔrɔba tɔw n'o sɛgɛsɛgɛ. An m'a bila sira min kan an tagama o sira de kan. Ne kɔni ye min dɔn n'i ye maa minɛ i tɛ maa min bɔyɔrɔ dɔn siganamɔgɔ a fɔra i bɛ taa n'a ye janamuso la janamu de b'a ɲɛdɔn u b'an bilasira ne kɔni b'o de kalama dɛ dugutigi. Jɔn yɛrɛ de y'a fɔ ye ko siganamɔgɔw don an t'o dɔn ni siganamɔgɔw don kuma kelen don wa. Cɛ ne m'i tɔgɔ fɔ koyi. Wa ne m'e tɔgɔ fana fɔ koyi ne b'a la ka n ka kuma sara dugutigi de la. O ye jɔn ka maa kan fɔ. Dugutigi o ye ne hakilina ye. Ɛɛ mɛtiri jo b'i fɛ Nuru jo b'e fana fɛ aw fila bɛɛ jo don nka f'aw k'a dɔn k'a fɔ ko yan fana ye sariya bulon dɔ de ye anw dugutigiw ma sigi an kun fɛ dɛ wa an yɛrɛ bɛ ko dɔ kalama i y'a faamuya b'a la ɔhɔ. Ɛɛ dugutigi ninnu ye rebelles de ye banbagaciw de don maa minnu b'u dogo diinɛ gulokiba kɔfɛ ni ka hadamadenw bɔnɛ u ni la o mɔgɔ dɔw filɛ nin ye minnu bɛ taa bila an ka sigidaw n'an ka duguw la o mɔgɔ dɔw filɛ nin ye. Kana to k'a da mɔgɔw la sa. Ee kɔrɔ ninnu ye rebelles de koyi. Ayi ne fa. E ɲɛ minɛ muso tɛ kuma yan dugutigi bulon kɔnɔ dugutigi ninnu tun an bolo dɔrɔn an ka taa tagamaw kan k'u k'an sago ye an k'u yɛrɛ kɛ awɔ. Ko k'u yɛrɛ kɛ. Awɔ. Ɛ su k'a fɔ su ma dugu in kɔnɔ yan jɔn de bɛ yen min di e dɔn. Danbedankɔrɔ jɔlen filɛ a ɲɛ lajɛ i ko ba ta a b'a gere bɔ yan bulon in bila a ti da n ko ka taa saraka bakɔrɔ ninnu baasi tɛ ɛɛ an bɛ ninnu dɔn an b'a ɲɛɲini ji ɲama jɔlen na n'an y'a ɲɛ sɔrɔ waati min na ɔ a kan ka tɛmɛ sariya bolo min fɛ an b'a tɛmɛ o fɛ yan fana ye sariya bulon dɔ de ye o f'an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'o faamu. Aw ye kɛwale min kɛ sisan ka se n'u ye y'a ɲɛna o sigila ta ka d'u ma u k'u sigi u bɛ to yan fɔlɔ. Ala kun ye ko dɔ ye yala ko faamuna. A y'aw sigi. Ɔ aw tɔw bɛ se ka taa a ye taa. Cɛ ka cɛ han ninnu kuma ko t'an ka cɛ ko ninnu tɛ ninnu ye mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ ɲɛnamaw don k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ninnu ye rebelle de ye ni fulakɛ n'a muso tɛ mɔgɔ jɛlen fiyewu u bɛ taa fɔ ko n'o a kirikara kirikara u man kɛ ka bɔ bulon na nin ya han a mana kɛ min kɛ u bɛ tila k'a faamu an ka cɛ. A cɛ e bɛ ka kuma ne ta bɛ n kɔnɔ an tɛ dugu in de kɔnɔ yan wa an bɛna ɲɔgɔn dɔn ninnu bɛɛ maa suguya kelen de u b'u dogo diinɛ kɔfɛ ka kɛlɛ kɛ ka maaw bɔnɛ u ni la. Jamana in du depuis na a danna a ma siya woloma kɛlɛ dɔn a ma dugukolo nɔfɛ kɛlɛ dɔn ninnu dɔ bɛ k'an ka jamana tiɲɛ. A bɛɛ ninnu de a bɛɛ ninnu de ye e ma ye sigiyɔrɔ kelen t'u la u bɛ taa sigi yan ka taa sigi yan sigiyɔrɔ kelen t'u la yɛrɛ. Ee k'i kɛ pewu wa u tɛ fɛ k'u lasigi dugu in kɔnɔ yan ɛ n'u sigila an bɛna ɲɔgɔn ye o an kan ka min kɛ. Dugu in kɔnɔ yan nɔ u mana kuma ko an yɛrɛ sɔrɔ an tɛ ko kunna kirikara kiri anw tɛ mɔgɔ jɛlen ye u b'a minnu fara fara ɲɔgɔn kan nin ye dɛ ninnu ye rebelle de ye walayi ne kɔni tɛ yɔrɔ ninnu ye rebelle de ye. Jo sen bɛ dugu ma sa bɛ dugu ma u tɛ taa ka ɲɔgɔn to fiyewu ni ninnu tɛ wa an bɛ ninnu cɛ ci dugu in kɔnɔ. Cɛ ninnu kɔni an bɛna ko ban pewu walayi an b'u sɔrɔ ne yɛrɛ diminen don ba de walayi. I ye dimi bila sa ɲinan nin kɔ ten tɔ hakilina min dɔ bɛ ne la jo cɛ e ma fama ka kolo ka di. Mɔjo mɔjo cɛ ka cɛ yɛrɛ tarafu ka kalan dɛ. O kelen don ka cɛ walayi i b'a dɔn han. Bamusa ka sɛ dɔ bɛ n don a bɛ sulu kɔnɔ yen a ye ko tan a bɛ to ka ne gɛn ka kɔnɔ ka to ka maga sɛ in na n b'a dɔn bi n bɛ taa sɛ kama kan ka cɛ an b'a kɛ o kelen ye. Bon voilà e b'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na déjà dugu bɛɛ bɛ dugutigi bulon na kosɛbɛ. Très bien ka cɛ n'o kunkolo baara kɛ walayi. I bɛ taa sisan sulu kɔnɔna la. A kɔrɔ ze kɔrɔ ze. Ayi kuma tɛ ninnu bila ban i bɛ taa sisan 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 sulu kɔnɔna la. I bolo mana bɛn ni sɛ o sɛ e k'o minɛ mais a kana kɛ sɛ mɛrɛnin ye dɛ. Ayi e yɛrɛ bɛ n dɔn ka cɛ. Voilà. Hali o don sɔn a ye min kantigɛ e m'o ye wa. Ah ka cɛ. Kuma ka ɲi tantɔ. N y'a f'i ɲɛna cogo min na i b'a kɛ ten. Bon comme bɛɛ bɛ dugutigi bulon na. Ne bɛ jateminɛli kɛ quoi. Ok. I y'a faamu wa? Awɔ o dan don. An b'a kɛ ten. Ba dugutigi. Ah donsoba. Ah maître. Kɔri baasi t'i la? Baasi la. Nba. Ah depuis n bɛ so n tulo bɛ mankankolon ci kan na mun de bɛ yen? Awɔ. Ninnu minnu filɛ nin ye. Denmisɛnw de sera n'u ye an bɔ yan. Ko u y'u minɛ awa soforokun na k'u siga b'u la. Maa kɔni tɛ siga nin na sa n ka nin ye fila de ye. A y'u ɲininka wa? A y'u ɲininka a k'u dala kuma lamɛn fɔlɔ. N terikɛ kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi. K'a kɛra di? Anw kɔni an bɔra an ka dugu santiri la Mopti région kɔnɔ. An bɔra Seno ka na Mopti. Ka bɔ Mopti ka na Kɔkuru. Ka bɔ Kɔkuru ka na Jenne. Ka bɔ Jenne. Ka taa Tɔndaga. Ka taa Timisa. Ka bɔ yen ka na San. Ka boli boli o la ka na fo yan nɔ sisan. Mun n'aw boli boli? Kɛlɛ. Dugutigi a filɛ dɛ. Mɔgɔ minnu b'u k'u yɛrɛ ɲini o. Mun bɛ ninnu kɛ sigana mɔgɔ ye? Aa donsoba kɛlɛ man ɲi. Kɛlɛ de bɛ na ni sigiyɔrɔ bila ye. A bɛ na ni danbe tiɲɛ ye. A bɛ duguba kɛ tɔmɔngolo ye. Ka dugumisɛnninw jɛnsɛn. A bɛ i n'a fɔ ninnu ye sigiyɔrɔ bilalaw de ye. U y'u sigiyɔrɔ bila pewu. Ɔ o la sa ne ko n k'u ka to yan. An k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ. Dugutigi. Lɔgɔlimɛtiri n'aw ka yamaruya ye a ye dunan ninnu di ne ma ne b'u bisimila n ka so n'aw jɛna n'a ye. Hɛrɛ ni sɛ taara i dan na. Bɛn dugu danbe ye o de ye o. Bɛn dugu bɛn dugu foyi tɛ bɛn bɔ. Siga t'o la. Donsoba i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten. Fulakɛ a bɛ taa donsoba fɛ yen. I b'i ka so. A faamuna? A faamuna. Ɔhɔ a y'a bisimila. Dugutigi jamana yɛrɛ y'o de fɔ. Jamana ɲɛmɔgɔw de fɔ don o don u b'o kunnafoni fɔ an ɲɛna k'an ka ɲɔgɔn ladon k'an ka ɲɔgɔn minɛ walasa jamana ka bɔ ɲɔgɔn la jugu tɛ se ka bɔ an senkɔrɔ dɔrɔn n'an ma ɲɔgɔn minɛ n'an ma da ɲɔgɔn na. Dugutigi ni koko pɛrɛnna basa tɛ don a fɛ o. A bɛ don. Wa basa tɛ don bɛn dugu kokow fɛ abada bari a pɛrɛntɔ tɛ. Simo wuli an ka taa. Nisɔndiyara komi an sigi bɛ dugutigɛ la sa an tɛ dɔnkili da bilen. N'o tɛ n kun bɛ n kan fili koyi. A ka ɲi ten ne y'i kan fili sisan n b'a dɔn misi nafa o la. An ka taa. Ah.